Antanyuan ve obingalo korobo. Fana sere de be bako kuma be. Batige kuru nu mana fa chogo amu fo sigiro be soro ala. Mali ni Fransi ala ye tiɲɛ bange tiɲɛ jumɛn don a bɛ se ka kɛ maa dɔw ɲɛna ko waleya minnu kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen na n'o bɛnna alamisa tɛmɛnen ma ni utukalo tile 13 ko bɛnsema don a m'a kɛ bɛnsema min ye a na kɛ bɛnsema labɛnnen belebeleba ye waati min na Mali jabaranin sanfɛ minisiri min bɛ yen n'ale bɛ mara kama bɔ la ka fanga ka kumaw lase ale nana yira an na k'a fɔ sa ko jamanakuntigi y'a ka yafa o ɲɛsin Yann Fusilier ma. Eri fila o kɔfɛ communiqué bɔra ka bi komi y'an ka wolomasiri taba ma 82 n'olu k'u minɛna Kidali kɛlɛ kɔfɛ avril kalo tile 25 ko olu bilara. Mali a tun bɛ ka min ɲini diɲɛseleke naani fɛ a ma se o ɲinina tuguni daluya minnu b'a bolo baara minnu kun wulilen ka jɔ kɛlen ka fɛ a kun kɛlen ka fɛn minnu labɛn ka taa n'o diɲɛseleke naani bankun kan ko ka taa yira sa k'a fɔ ko min ye Faransi bɛ Bamajɔlen jɔwale kabaw kɔfɛ o dangɛnɛmayara min ye wolomasiri tabaw bilali ye o be o sinsin munumunu salo wɛrɛ ti nin na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ se k'a fɔ ko u ma ko in faamu sisan kɔni bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ye Faransi ale de bɛ Bamajɔlen jɔwale kabaw kɔfɛ Faransi ale de n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sabula ko in kɔnɔna na waleya caman kɛra Algérie sen donna a la min ye Bamajɔlen jɔwale kabaw yɛrɛ kun y'u kana k'u jɔ kaki a nana f'u ye hey a ye sabali an bɛ ka min ɲini o y'an ka cɛden bɔli ye n'o bɛ se ka sɔrɔ o bɛ bɛn fɛn o fɛn ma bi Faransira don o da fɛ yaasa ka se ka o sinsin Romuald Wadani sera anw fɛ yan Macky Sall ale sera anw fɛ yan min ye Madabio ye ninnu bɛɛ lajɛlen nana Nzole ta yan k'a laban ni Basiru Diomaye Diakhar Faye ye nin bɛɛ lajɛlen tun ye ko kelen ye min ye farafinna ka kelenya tɔnba ɲɛmaa ninnu bɛɛ lajɛlen nana tɛmɛ yan nka Mali ani jamana wɛrɛ cɛ sirada fɛ a ye baara mun kɛ nin ko in na a bɛ anw wasa a b'an nisɔndiya a b'a yira an na k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye u ka kuma tɛ dala kuma ye ɲɛmaaw bolo fala ye munna an wasara sabula min ye furumuso 82 o de nisɔndiyara fa 82 o de nisɔndiyara ba 82 o de nisɔndiyara nimɔgɔmusow sen t'o la denw sen t'o la mɔdenw sen t'o la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko waleya min kɛlen filɛ nin ko a bɛnna fala n'i ma don kan kɔnɔ i t'a dɔn ko nin ko in bɛnna ni maa min kɛra wolomasiri tabaw la i n'u ye ɲɔgɔn ye i taar'u fɛ yen i tugur'u kɔ i n'u ye kɛlɛbolow kɛ ɲɔgɔn fɛ fala ye ni nin kɛra e bɛ fɛn fɔ min tɛ nisɔndiya ye sabula a kɔrɔ ka bon kosɛbɛ surasikanw olu kɔnɔna na den min n'a fa tɛ yen muso min n'a cɛ tɛ yen denmuso min bɛ yen n'o o ba sigilen don ten n'o ɲɛ t'a denkɛ la o de ka ca o ɲɛji o kamikami o dusukasi o miiri o bɛ maa caman yɛrɛ fa o de la nin waleya in anw ko nin bɛnna a diyara anw ye a bɛnna anw ma fala ye sabula min ye wolomasiri tabaw ye u ye nin baara min kɛ nin u y'a kɛ ni hakilisigi ni basigi ni jamana ɲɛmaaw ka ko bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na ye o de la kunun ko min ye général d'armée Assimi ye a ye kuluba palais dayɛlɛ yaasa ni maa 82 bɛ se ka bisimila cogo min Jean-Élisée Daou ni ale ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ye ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ min ye baro kɛlɛtigi ye ale min yɛrɛ ye wolomasiri tabaw ka ministre dangan ye bi ale fana tun bɛ kɛlɛ kɔnɔna na Adama Bagayogo n'o ye colonel ye maa minɛlenw tɔgɔ la ale ye foli ta ni ta ka ɲɛsin jamanakuntigi ma k'a yira sa k'a fɔ k'u bɔra ka fɛn minnu kɛ nin ye ko olu y'a faamu k'u bɛ Assimi fo bi wolomasiri tabaw ka dagatigi k'ale fo min ye ministre min bɛ wolomasiri tabaw nagakɔrɔla la ko k'o fana fo ko waleɲuman dɔn u ko k'u dusu sumana u wasara wa u b'a dɔn fana k'a fɔ ko jamanakuntigi tun bɛ kuma minnu fɔ ko Mali tɛ kɛ batɛmɛ sira ye ko a bɛ ka waleya bi an ka jamana kɔnɔ u ka cɛsiri u ka timinanja u ka wulikajɔ an'u ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se malidenw bɛɛ lajɛlen ma min ye waleɲuman dɔn ye k'o fɔ malidenw bɛɛ lajɛlen ye miirikajɔ min kɛra nin ko in senfɛ Mali wolomasiri tabaw ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ ko a bɛ to olu kɔnɔ fo lahara min ye maa bilalenw ka kumalasela ye a ko wa olu labɛnnen don ka segin hali sini Kidali han kɛnɛ in kan baro kɛlɛtigi ye kuma ta a ko jamanakuntigi tɔgɔ la a bɛ min ye maa bilalenw bɛɛ lajɛlen fo k'u ka denbayaw fo maliden cɛman na musoman olu minnu sɔnna kabini san 5 fo san 6 bi ka armée bila minɛn kɔnɔ minɛn b'a to a bɛ se ka se n'a ka baaraw kɛ ko k'o malidenw fo u ka ko faamuya ko cogo ɲuman na maa 42 in ko k'u yɛrɛ fo u ka cɛfarinya la u ka wulikajɔ n'u ka danbetigiya n'u ka ko faamuya cogo la waleya gɛlɛyara cogo o cogo u sera k'a kun fo ka se nin waati ma a y'a yira fana k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma ɲɛmaa ye fɛɛrɛ fɛn fɛn fɔ fala ye k'a bɛɛ lajɛlen bɛna na waleya maa minnu filɛ nin k'u ka sara waati min na u kun tɛ ko k'o sara u ye k'u lajɛ ni bana ti maa min na ka se k'o furakɛ yaasa cogo min na
minnu fana bɛ n'olu bɛ bana bila ka bin n'o ye maa 6 ye olu fana ka lajɛ fo ka taa se u ka kɛnɛya waati ma jamana ɲɛmaaw ye nin kuma de fɔ kunungo Kuluba faama sigiyɔrɔ la a kun cɛla ni mun ye fala ye min ye président ka baarakɛyɔrɔ maaw olu yɛrɛ jati an ma an ka jɛ ka o filɛ. En Excellence, le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, chef suprême des armées, Amale Fo, Anaka Djamakulu. Niaye Anselaka Yansro, Ka Anga famille Lasro, et Olde, aller de Wulika Djoke, qu'enseigne niveau ma. Vraiment, folie plébélé à taille, Anaka gouvernement. Et au terme au Cabé, et un ministre délégué à la défense, un chef d'état-major général des armées, et depuis un an, il faut que Sana, et chef d'état-major général à Tarankoumé aéroport là, et Ayam Koumé Koumana, quand Bismillah Koumana, un engagement taillé. K'a fɔ an pɛrɛlen don bi ka fara armée malienne kan a tɔ bɛɛ kan armée malienne tɔ bɛɛ kan an pɛrɛlen don bi ka fara olu kan an ka taa Kidali an ka segin ka taa Kidali parce que Kidali ye Mali dugu dɔ ye Kidali ye Mali ta ye e yɛrɛ ka kuma dɔ la i b'a fɔ ko Mali fan si tɛ kɛ mɔgɔ si ka batɛmɛsira ye donc an b'o engagement ta ye k'a fɔ an pɛrɛlen don ka fara armée malienne tɔ bɛɛ kan banabaatɔ minnu man cɛla n'u kɛnɛya o fana bɛ fara an kan donc an b'o layidu ta ye n bɛ Mali population fo et n b'a ɲini Mali population fɛ fɛnɛ a ka to a ka armée kɔ a ka fara a ka armée kan kɛlɛ min bɛ sen na population ka lafiya kɛlɛ de an ka foli bɛ bɛɛ ka denbaya parce que denbayaw olu de tun b'an kɔ yan olu de tun bɛ ko caman ɲɛnabɔ ka ɲɛmɔgɔw to yan u ma minɔgɔ u ma kɔngɔ mɔgɔ si ka problème ma se ɲɛmɔgɔ ma i ka famille problème ma se ɲɛmɔgɔ ma na min ma ɲɛnabɔ donc an bɛ ɲɛmɔgɔ fo la ka jamana ɲɛmɔgɔ fo a ka baaraw kosɔn a ye wagati ta k'an kunbɛn ne ni exportage walasa ka na u ka bɔlɔlɔsegi kɛ a ye a ye fɛn minnu bila sen kan walasa bɛɛ ka se k'a faamu k'a fɔ ko an bɛ ko min da koba de don ani n b'a fɛ ka segin min kan o ye nin ye an ye nin cɛdenw ye tuma min na an y'a sɔrɔ ko mɔgɔw don minnu ye cɛ gɛlɛnw ye i ye an ci ka taa u kunbɛn tuma min na aéroport la an y'u ye tiɲɛna an wasara u wasara cogo min na an fana wasara degun min tun bɛ o kan a tun tɛ o kelen kan a tun b'an fana kan kabini i ye ci di an ma k'a fɔ ko an k'an seko bɛ kɛ walasa u ka se ka segin so a cogoya la an ye an seko bɛ kɛ o baara la ani ala ye o baara sabati ani bi u bɛ an ɲɛkɔrɔ yan o la n b'a fɛ ka foli d'u ma o dɔrɔn tɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ fana waleɲuman dɔn baara minnu kɛra ani min bɛ mɔgɔ nisɔndiya o ye nin k'a fɔ ko ni cɛ min bɛ kɛlɛkɛlɛ ka laɲini ye nin ye wa ɲɛjɛlen ye k'a fɔ ko nin tɛ kɛlɛ bannen ye hali minnu kɛra otages ye u sera k'u yɛrɛ sɔrɔ o labɛnnen don hali sini ka segin ka taa nin kɛlɛ la hali bi donc o la foli bɛ o ye n y'a dɔn k'a fɔ ko dɔw bɛ o la minnu fari ma b'u la dɔɔnin nka o furakɛliw bɛ sen na ani siga t'a la o labɛnnen don cogo min na an minnu u bilasira walasa u ka se ka taa o baara kɛ ka ɲɛ ani k'a fɔ fana jamana ɲɛmɔgɔw ka yamaruya kɔnɔ i ye o ci min fɔ an ye k'a fɔ k'u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka taa o nɔfɛ ka na an k'u ɲini o baara bɛ sen na fana hali n'a sɔrɔ jamana mɔgɔ dama dɔ olu ma yan lasɔrɔ olu ma se ka lasɔrɔ ka bɔ jugu bolo fɔlɔ donc o baara bɛ sen na hali bi o la n b'a fɛ yanni ka n ka kuma kuncɛ ka foli di jamana ɲɛmɔgɔw hali bi ka foli di exotage yɛrɛ ma ani mɔgɔ mɔgɔ ye baara kɛ walasa nin ko ka se ka ɲɛnabɔ bi ka foli di aw bɛɛ ma